Actuellement de balam flava maliko na maliko ka hanga fulni tanbe obe ama fakao bismillah aga kun kibaru keneka bakru ba fle ni do kun kibaru kono actuellement nya maya sonya shina jizon kasarade ma kren yalla misabu kaufi Salon des universités et des grandes écoles du Mali si au flanan kera CCB la omina université chama tumbeno awena walawala li sorondo kun kibaru kono aw bisimna okura akado kun kibaru keneka ina fantu nya fana to gomina bakuru bola anga jamana be kasara chama ne soro ni sana go jugunye mina sibrido utukalo kleta ani wolonvla samba fla ani muganna ni sanye sobi kasara ke ba makokono keren yalla misabu ko fino ani sigida chama na ni kasara nun ko fe so tigi numbu yera so la halaya jumedila nana karija ko ni tari munu misabu ko fino anga je anga lega do kun soro lon laje jigoni tiarla cengan fiera di la ma demay folo siraw tiena sobina do bolo fen betara du do jigintana ni de musabugu la halaya bi kle dama man temeni ko fe jizo nga tieni ko fe musabugu sigi ba koro ka fola ni teni tieni chien folé wa hakil na uchaira ni kuina ni do ya yira ka fo ko so jogo juguyo ka jiboli siraw datu do fa de hakil na make oyi muni nana ni jizo yi adama jara ni ay tiendo ale fana kun ba hakil na di tiara la ni ay ji ateta angoni yake nyamadi foge mo ko nyama bon chugo de do mi manake ni sanana mi boninga nyama make jila tiara la ji segataka ne ko ni kwenke nyama se mala kwa parce que ngoro era la ibi nyama era na meto flora la ka jita sira be giri ta chugo te jila ji akusado jibi do mo ko sokono a tiara la ji ay cheniga ngoro la era di parce que ji era do no fango sokono fo finetri ka bonna nga finu belajile hali ame damaklam safe o tamulo bi ame dadi sisa amanga findori do ansela amanda di sisa sunu ali finita ngo soko na tuguni jigo na cheni ga on fere rede ali sura jira minana ankora o dona ngo soko na sura bega ga jisoli kabo on tara na ka tugum folo ami si duguma isaw ami findori fense kanda sanfe sunu ali glato mbolo bi noko ni minyini mali nyamo go fe wa kuma si fengo fe wa nyaman ko njate mina kwa noko ni sega ndoro ne fo yana kwa o kerefe du do fana be ni ay chen do ulu fana kun ya yira ka fo kuma de me foshi soro ni chen ba en ko fe kabino na sa yoro ko ni be fara malo sikaro safneo ne ya kata sa bursu kono wa sabala kombino ke fere fenye na har donen soro betara gabati jalam nyo betara de ko na anja yere de ni dote an sengana do de bare hadda yura masaro amma faisaro antara bi ko ni to ko sebeke ka ma faisaro no ta kabine dugu jera ko mbede amma foire ko ni sura la ne dalende be setenya dabale tenya no ko yenye ni kan ko setenya dabale tenya mbello asedela ndoko de mo temina ko ni jora nyere mbala nyere de jor papier pe ngolo pe mbambalo betara kakeni ncheni du do ye de mesoro manyuma do fe Musa Ture ka fola ni ale Musa bugu sigi baye chana jeni ngona barka buena kosoba ay yoro chamachi atarani mawa na fulma fe fane tarani mo sokono mina chama fane bo konna tleflanina de mo do kon buga ke atikila mogoye malo bala sugoro bala buga di mogoma bo anna soro ademe di chugo mai ko ne buga deme dawdi kunu deme labana kuna shin ko fala kata bunga balo di mogoma bo kunu ni kuna shin bunga wardi mogo fana ma kara meri konnala adibawo ere fana ambu chama don ni ya jate mene mo chama buga foko deme intiga dadi chukula kuga ko ke do magala koy absala ke wala fana parce que tuma chama carte koron ko oti bala ko ne obuga kala na deme ko ndira ni deme ma se bema sabula ma do ya yira ka te ga di adi chukula ni nga klaku hakil na fene di adi to nyumana boni yoro ngon na deme mesia ongen kotina deme mesia qui connaît tiene qu'on fait à demain merci Mirla ne taro bega deme di mogoma akon sirai
mais même ebita ibe sigi wala ma musokoroba do yɛrɛ bɛ taa minnu yɛrɛ ka yɔrɔ tiɲɛna u tɛ s'olu ma minnu bɛ yen n'o ye mɔgɔ kɔrɔ ye u bɛ taa ka taa fɛn di olu de ma musabugu sigibaa kɔrɔ u yɛrɛ dama u b'a ka wolomani ye wa ne hakili la ni dɛmɛ nana an bɛɛ ye maliyɛn ye a kɛ k'an bɛɛ ye fɛn min sigi yan nɔ an ka minɛnw de bila magasin an ka feerekɛyɔrɔ la yan donc ji donna ji yɛrɛ danna fo nin yɔrɔ in o ma se yɛrɛ mɔgɔ si ma se yan anw ɲini ka min y'a kɛra ta kɛ ni arrangé in kɔni an kɔni mɔgɔ fila mɔgɔ ma se yan t'a dɔn n'u sera ɲɛfɛ quoi bon an kɔni ta ye ala minɛ ye parce que waati bɛɛ tiɲɛni bɛ kɛ ni tiɲɛni kɛra an b'a lajɛ kɛ ala minɛ an bɛ se k'i débrouiller cogo min na k'i minɛ wɛrɛ sɔrɔ sinon n'o tɛ ala an ka minɛ caman bɛ yen an tɛ baara kɛ sisan n'o ye an bɛ sira jigora quoi bon ne kɔni ka jatera n'a mɛn ya ko dɛmɛ bɛ kɛ aw bɛ yaala du de kɔnɔ k'a lajɛ minnu ka yɔrɔw tiɲɛna ka ɲininkali kɛ k'u tɔgɔ sɛbɛn ni a bɛ na ni dɛmɛ ye a bɛ taa di olu de ma o tɔgɔw bɛ yen déjà mais ka taa mairie yɛrɛ la e ka tɛ tɔgɔ sɛbɛn mairie la nin ye n sɔrɔ mɔgɔ caman de b'o kɛ k'a sɔrɔ a mɛ se o bon ne ka taa kɛcogo ye kabini samiya daminɛna ji bɛ ka tiɲɛni kɛ Bamako fan caman na nka bolofa de yɛrɛ Musabugu t'a kan sabula so caman binna nka ala barika la maa ma bɔnɛ a nin na hakilina jiginna jamana ɲɛmaaw ye tasibila kɛ ka ɲɛsin nin waleya in ma ni ka tila k'a jira k'u bɛna dɔ fara u ka cɛsiriw kan walasa ni ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ don n'a nataw la. Nin to nana Karija ko ne ka sɔrɔ olu ye Musabugu sanji ko kasara kan an ka jamana ladala fɛn kanunw na an bɛ bɔgɔlan sɔrɔ olu cɛma ni ale ye fini ye min bɛ dilan an fɛ yan kabini lawale bɔgɔlan ye Mali ladala fini kɔrɔ ye diɲɛ kɔnɔ an kan ka mun de faamu ko kura bɔgɔlan ko kan an bɛ ɲɛfɔli sɔrɔ Zeinabu Keye fɛ. Bɔgɔlan ye Mali fini mugu ye min bɛ dilan an ka jamana kɔnɔ wa ladala fini do n'a bɛ bolola dilan ni bɔgɔ naginɛ ani yiri ye ni bɔgɔla baara in kɛlen do k'an ka jamana sankɔrɔ ta kosɛbɛ wa bɔgɔlan fini bɛ don siya bɛɛ lajɛlen fɛ Mali la an ka sugu kɔnɔnaw la sɔrɔ cogo caman b'a la Waye Kamara ni ale ye bɔgɔlan feerebaga ye ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye. Bon bɔgɔlan fɔlɔ bɔgɔlan o ye couleur traditionnelle de couleur min do produit chimique t'a la quoi a bɛ dilan ni yiriw ni bɔgɔ ani yiri faraw ye o de bɔgɔlan ye couleur a bɛ kɛ coton de ka fini cotonnama bɔgɔlan sɔrɔ cogo a bɛ bɔ yɔrɔ dama dɔ la a dɔ bɛ bɔ Baɲangara ka dɔw fɛ dɔ bɛ bɔ Segu dɔ bɛ bɔ San dɔw yɛrɛ sigilen bɛ yan minnu bɔra o région na ka n'u sigi Bamakɔ yan dɔw bɛ yan o b'a dilan yan fana bɔgɔlan fɛgɛman bɛ giriman bɛ a dɔw bɛ ko a dɔw tɛ ko prix bɛ varier ka dépend baara min kɛra fini kan ani fini giriya kan ani sari fini bonya ana dɔgɔya ana fɛgɛya ani giriya prix bɛ dépend o de la. Mali la bɔgɔla feere ye baara nafaba ye a feerebagaw bolo. Ala barika la ye nafa sɔrɔ ba kula ye min ye an bɛ yan mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ na baara kɛ an fɛ min bɛ bɔgɔlan dilan o min bɛ kɔɔri sɛnɛ o min bɛ aparata o ani minnu yɛrɛ b'a feere bɛɛ de ka nafa bɛ nin na ni mɔgɔ kelen y'a san i b'a sɔrɔ nin bɛɛ dɔɔni dɔɔni sɔrɔ a la n'a min yɛrɛ bɛ ne la maliyɛnw k'u jija bɔgɔlan ko la parce que a nafa ka bon a bɛ dɔ bɔ somɛriw la dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ baara ko ma nɔgɔya bɛɛ bolo ala yɛrɛ fɛ yan dɔw bɛ yan u ye kalan kɛ mais baara ma nɔgɔya u bɛ na dɔɔni kɛ an fɛ yan u bɛ bɔgɔlan baara dɔn en même temps hakili bɛ dayɛlɛ t'a fɛ sisan denmisɛnninw yɛrɛ bɛ n'u bɛ soirée traditionnelle kɛ u b'a dɔn bɛɛ bɛ denmisɛnninw bu habillé la an ka mɔgɔw bɛ ka don a la dɔɔni dɔɔni an yɛrɛ ka mɔgɔ minnu bɛ Mali la i n'a fɔ baara tɔw bɔgɔlan feere fana ye baara ye min tɛ taga gɛlɛya kɔ a feerebaga dɔw b'u da don a gɛlɛya la an ye gɛlɛya fanba ye i n'a fɔ n'i bɛ bɔgɔlan dilan san an b'a dilan bolo de la bolo n'i bɛ bolola baara la a ka suma i y'a dilan kelen kelen de o mɔgɔw b'a jateminɛ sisan dɔw b'a a copier k'a kɛ zawa ninnu ni sinuwaw b'a dilan ni min kɛ o de gɛlɛya b'an kan zan b'an ta dilan kelen kelen olu b'a dilan masin na donc ni masin y'a dilan a da ka nɔgɔn n'i ye fɛn min dilan i bɛ tile fila kɛ fɛn min kelen na n'i y'a prix fɔ mɔgɔw b'a fɔ k'a ka gɛlɛn ni client cɛ la prix ko in de don toujours prix ko de don parce que ni i ye prix fɔ olu b'a gɛlɛya de lajɛ mais baara min b'a la dɔw t'o lajɛ minnu b'a valeur dɔn n'i ye prix fɔ cogo o cogo aw bɛ bɛn a la mais minnu t'a valeur dɔn n'i ye prix fɔ u b'a fɔ ko fini dɔw bɛ yen sinon bɔgɔlan ninnu fɛ u b'o jate de minɛ bon o dun n'an ta tɛ kelen a sanbaga dɔw bolo ni ladala fini doni nafa ka ca kosɛbɛ n'o ye ten o ka di n ye donc o la n nana
a feereyɔrɔ la bi n bɛna filɛ ka dɔ san ka taa di n cɛ ma tumu dɔ fɛ ka di n den fana ma ani ne yɛrɛ bɔgɔla utiliser cɛ yɛrɛ a ka di a samara a sakiw a portefeuille a bɛɛ ka di n kɔrɔmuso bɔra fɔyɔrɔ jan ka na bon a bɔra Burkina ka na n y'a sama ka na yan pour que a kana dɔ san bon il faut que an ka valeur don an ka fɛnw na quoi donc n'an ye valeur don a la donc mɔgɔ wɛrɛw bɛ ɲɛ bɔ a fɛ quoi an ka dɔw san en même temps n fana ye nin écharpe min ye a diyara n ye donc j'ai pris ça. An ka danbe faniw lo donc an ka ɲi ka a kanu kosɛbɛ hali n'a prix caya a tɛ foyi kɛ a bi an yɛrɛ ka baarakɛ valeur le yira. Bɔgɔla ye an ka ladala finiba ye min bɛ an ka fɔlɔfɔlɔ tagabolo yira wa fini do min bɛ mɔgɔ pari ka sabuya kɛ a dilanko cɛni ye. Bɔgɔlan kɛra an ka jamana tagabolo ye wa an ka ladala fɛnba do. I n'a fɔ an tun y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la Salon des universités et des grandes écoles du Mali SOJ tako filanan kɛra CICB la août kalo tile 29 ka taa bila tile 30 tile fila kɔnɔ bɛnkan caman bilala sen kan. Abdoulaye Maïga tun bɛ yen nɔ Actuel Media tɔgɔ la an ka jɛ an ka ale ka sɔrɔliw lajɛ. K'a ta utukalo tile 29 ka taa bila tile 30 la san 2024 Salon des universités et des grandes écoles du Mali SOJ n'ale ye lajɛ belebeleba ye min bɛ tali kɛ Mali sanfɛ kalansow ni kalanyɔrɔbaw kan ale tako filanan baaraw kɛra CICB kɔnɔna na. Babu min kun sugandira ni lajɛ in na o de ye kalan ani baara sɔrɔ. Comme thème yɛrɛ ye mun ye kalan ni baara sɔrɔ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na i bɛ kalan ɲuman kɛ ni tilala il faut k'i ka baara sɔrɔ donc le ministère de l'emploi an b'u fana fo kosɛbɛ parce que u ka direction belebeleba fila bɛɛ bɛ yan u ka experts bɛ yan tile fila kɔnɔna na u bɛna an dɛmɛ kosɛbɛ ka baro ka information ɲuman d'aw ma mun ye mɔgɔw ka baara sɔrɔ cogo ni tilala kalan na an ka ekɔlisobaw la n bɛ se ka baara sɔrɔ joona joona cogo min ONEF b'o la ANP b'o la u ka experts b'an bolo yan donc 2 jours u bɛna na information ɲumanw d'a ma ka kunnafoni ɲumanw d'a ma. Kalanden caman de tun bɛ ni lajɛ in kɛnɛ kan minnu bɔra sanfɛ kalanyɔrɔ caman na walasa ka na dɔnniya ɲini kɛ min bɛ tali kɛ baara sɔrɔ kan kalanw kɔfɛ. Minnu ye u ka cɛmancɛ kalan jɔnjɔn sɔrɔ n'an k'o ma ko bac u bɛ laɲinina ka na sanfɛ kalansow la nka u mago bɛ kunnafoni caman na u mago bɛ kunnafoni minnu na a bɛ ɲɛsin kalansiraw ma mais o kɔ a bɛ ɲɛsin fana ni u tilala kalan na u bɛ se ka baara jumɛnw kɛ salon in kɔnɔna na u bɛ se ka kunnafoni caman sɔrɔ buguni minnu sigilen don walasa ka kunnafoni di an ka kalansow kan o buguniw kɔnɔna na u bɛ se ka kunnafoni caman sɔrɔ. Ni lajɛ in kɛnɛ kan kalanyɔrɔ caman de tun bɛ yen minnu nana walasa ka kunnafoniya di u ka kalanyɔrɔw kan wa a bɛ k'u ma fɛn nafama ye fana. Salon des universités et des grandes écoles du Mali SOJ ale ye lajɛ belebeleba ye min bɛ Mali sanfɛ kalansow bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a dabɔkun de ka kalandenw bilasira ani ka kalan ɲuman don ba la an ka jamana kɔnɔ. Abdoulaye Maïga sɔrɔlen kɔfɛ Salon des universités et des grandes écoles du Mali SOJ kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi an ka dɔgɔfiyaw la Bamakɔ kɔnɔ masiriw bɛ ka gɛlɛya don o don ka taa fɛ ni ale ye fɛn nafaman ye musow ka ɲɛnamaya la a feerelikɛlaw bɛ kun caman de fɔ nin fɛn ninnu da gɛlɛyali kan aw bɛ walawalali sɔrɔ Maimuna Daw fɛ. Musoya tɛ taa fɛn minnu kɔ ni an bɛ olu wele ko masiriw olu bɛ tali kɛ fɛn damadɔ kan i n'a fɔ saki samara fini o n'a ɲɔgɔnna caman olu tɛ u togo kɔrɔ la bilen sabula fɛn bɛɛ sɔngɔ gɛlɛyara an ka jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ gɛlɛya ye ni o bɛ daminɛ depuis ni minɛn ta yɔrɔ la fo ka na se a feereyɔrɔ ma ɲɛmɔgɔkɔrɔkurani sugu la feerekɛla dɔw bɛ u ka degun ɲɛfɔ an ye. Sugu tagabolo bɛ cogoya min na sisan nɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o sugu tagabolo ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ bon gɛlɛya tɛ fan kelen fɛ sugu gɛlɛya tɛ fan kelen fɛ gɛlɛya bɛ fan caman de fɛ bon gɛlɛya bɛ sannikɛyɔrɔ la gɛlɛya bɛ feerelikɛyɔrɔ la parce que i ye minɛn sɔrɔ gɛlɛya la i tɛ se ka n'a feere nɔgɔya sugu dɔ la o degun o de b'an kan bon fɔlɔ la i tun bɛ minɛn san 2 jours 3 jours minɛn bɛ don jamana kɔnɔ mais sisan i bɛ minɛn san i bɛ 1 mois et 10 jours kɛ i tɛ minɛn sɔrɔ bon i bɛ minɛn fɛn kɛ clients delilen don minɛn sɔrɔli la teliya la cogoya min na problème caman nana la parce que minɛn mana mɛn clients yɛrɛ bɛ décourager a bɛ client caman décourager i bɛ ka client caman perdre.
minɛnw kɔni minɛnw nali ma nɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ de pase da ka gɛlɛ o bɛɛ de b'a la n'a fɔra i bɛ taa minɛn fitinin dɔ ta ka na n'i y'a pase jateminɛ k'a lajɛ dɔrɔn a ma nɔgɔn wa i yɛrɛ t'a dɔn i bɛna feere cogoya min na pase yɛrɛ de da ka gɛlɛn o yɛrɛ de bɛ ka gɛlɛya tɔ juguya mais o bɛɛ la ta an b'an débrouiller dɔɔni dɔɔni. Bon danfara min bɛ sisan sanni ni fɔlɔ sanni cɛ fɔlɔ la sanni kun ka teli fɔlɔ la mɔgɔw bɛ don ni minɛn ye cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na i bɛ tɔnɔ caman sɔrɔ a la mais sisan i bɛ don ni minɛn ye i tɛ tɔnɔ foyi sɔrɔ a la dɔ faralen don minɛn fɛnw kan minɛn taxes kan dɔ faralen don minɛn dedɔnyama sɔngɔw kan vraiment a bɛ a degun bakuruba bɛ o yɔrɔ la quoi. Feerekɛla dɔw bɛ ni gɛlɛya in bila waati n'a kɛcogo minɛn kɔnɔ. Bon an bɛ waati min na ko sisan sugu taabolo a ka suma dɔɔni mais vu k'an bɔra événement na seli musakaw ani sunkalo musakaw la donc jakosa crise bɛ fondé quoi. Après quelque temps d'exercice an bɛ a faamuya an yɛrɛ ka faamuyali cogo la donc ni waati kɔnɔna kɔni alhamdulilayi rabbil alamin an kɔni an m'an garisɛgɛ minɛ et puis encore ça va aller aussi n'Ala sɔnna. K'a da o bɛɛ kan feerekɛla caman kɛmɛ ka nɔgɔya kɛ u ka feerefɛnw na hali ni o y'a sɔrɔ client ko ma nɔgɔn waati bɛɛ. Client ko sanama i b'u nɛgɛ i b'u jagoya i bɛ minɛnw d'u ma i b'u nɛgɛ quoi pour que u ka se ka sanni kɛ f'i ka nɛgɛ de caya la sinon san ma nɔgɔn dɛ. Sisan kɔni minɛnw prix yɛrɛ jiginnen yɛrɛ de don kɛrɛnkɛrɛnnen i n'a fɔ vaccine ninnu an bɛ minnu di 999 ninnu an kɛlen don k'olu bɛɛ kɛ 800 parce que san tɛ yen quoi. Bon client ko ta fanfɛla la bɛɛ n'i ka client don sugu kɔnɔna na an kɔni b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamin client caman b'an bolo bi an bɛ minnu ye livrer marchandise la an bɛ sagi ni samara caman di clientw ma nɔgɔya la cogoya min na sugu in kɔnɔ yan nɔ. Bon an kɛlen ka précaution ta wagati n'a cogoya bolo parce que wari tɛ mɔgɔw bolo n'i nana ni minɛn ye k'i bɛna fɛn dɔ ɲini a la cogo sugu dɔ la mɔgɔ degunenw n'i ye doni dɔ fara doni dɔ kan i b'a dɔn mɔgɔw tɛna se a kɔrɔ. Bon alhamdulilayi an bɛ Ala fo donc client ko ta fanfɛla la an m'an garisɛgɛ sɔrɔ quoi mais waati n'a kɛcogoya don quoi. An bɛ waati min na i ko sisan a ma nɔgɔn fan si de fɛ nka o n'a ta bɛɛ maa caman bɛ k'i débrouiller ka dɔɔni sɔrɔ yaasa k'u dahirimɛ kow ɲɛnabɔ. Sisan nɔ jamana kɔnɔ kunnafoniw a n'a kɔn kunnafoniw bɛ lase aw ma teliya la Nana Kadija ko ne fɛ. An ka jamana kɔnɔ kibaru jumadon uti kalo tile 30 san 2024 ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation ale ye communiqué kɛ min na a y'a yira k'a fɔ ko kɔɲɔ cortège la ko mobiliw kana tɛmɛ mobili 6 kan bilen wa a tilala k'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko maa min kɔni mana sɔrɔ ka nin waleya in kɛ nin communiqué in kɔni kɔfɛ o tigi na ɲange ka ɲɛsin a ka waleya ma walima ka wari sara min bɛ se k'a kuma bɔ. An bɛ to an ka jamana kɔnɔ hali bi ka kɛ ni Eric Seruchel ka tagali ni ale tun ye Mali dolancilaw ka entraîneur ye ni ale tagali kun kɔnɔnen don malien caman fɛ fɛn min ye Samata Sayo ye olu kɔni sɔrɔla ka entraîneur kura sɔrɔ ni o kɛra arabadon utikalo tile 28 san 2024 ni o entraîneur tɔgɔ ye ko Tom Saintfiet a si bɛ taa san 51 na nationalité belge do o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ fɛn min ye Fema Fotimaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko ni entraîneur kofɔlen kɔni bɛ olu ka critère bɛɛ lajɛlen jaabi wa département des sports mɔgɔw fana bɛɛ jɛnna ni Tom ka sugandili ye. An bɛ taa an ka jamana dafɛ kibaruyaw la Nigériyakaw fɛ yen fɛn min ye olu ka jamana kuntigi ni o kɔni sɔrɔla ka pankuru dɔ sanni o kɔni kɛlen n'o ka mankan kɔni wele olu ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun 2 ni avion sanni cɛ fɛn min ye jamana kɔnɔden caman olu kɔni bɔra ka jigin karew kɔnɔna la yaasa k'u ka dusumakasa yira k'a fɔ ko diɲɛnatigɛ kɔni gɛlɛya bɛ olu kan hakilina jiginna ni jamana in bɛ k'a ka wagatiw la gɛlɛman tɛmɛ kabini san 34 wa kɛmɛ sara la maa 40 de bɛ ka balo gɛlɛya jugu kɔnɔna la ni dugu in kɔnɔ. Fransikaw fɛ an bɛ taa an ka jamana kɔ kan yaasa ka bi don kibaru kuncɛ sibiri don utikalo tile 31 san 2024 fɛn min ye député LFI ɲɛmaa ye ni o ye Mathilde Baroye ale y'a yira k'a fɔ k'ale ka tɔndenw bɛ fɛ ka Emmanuel Macron k'ale ka fanga tiɲɛ ni o ye Faransi jamana ɲɛmaa ye ko ka d'a kan a banna ka Lucie Castex kɛ première ministre ye ni a ka tɔndenw b'o bila dɔgɔyalima minɛ kɔnɔ. Actuellement mida dabaran filibagaw ni be dan sigi aw ni dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ɲamadal la am fɔ kaw kanbɛ jɛn wagati wɛrɛ
Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.